juma ye juin kalo tile 26 an balima ani ɲangwamala ci do kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ juin kalo tile 27 kɔnɔna la bingannikɛla dɔ kɔni taara bi koro dugu dɔ kan an ye kibaruya minnu lasɔrɔ ko la olu y'a yira k'a fɔ juin kalo tile 27 n'o tun ye tarata tɛmɛnen ko koro dugu dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kibi ale ni Kundo bingannikɛla dɔw de kɔni taara bi olu kan bingannikɛla ninnu donnen dugu in kɔnɔna la k'u ye kisɛci de daminɛ n'o sababu la yirala k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 5 ye olu kɔni ni tora nin ko in na ko wa yanni k'u kɔ don fana u bolila ni dugu in bagan caman ye an bɛ to binganni wale hukumu kɔnɔna la hali bi nka an bɛ taa an sɔngo mara la a yirala k'a fɔ juin kalo tile 24 kɔnɔna la taama mɔbili 3 bingannikɛla dɔw kɔni bin n'olu kan an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ ko la olu y'a yira k'a fɔ arabadon juin kalo tile 24 Gutin Bara n'ale ye dugu ye mun ni an sɔngo cɛ ye kilomɛtiri 30 ɲɔgɔnna ye a yirala k'a fɔ bingannikɛla dɔw kɔni ye taama mɔbili 3 lajɔ yen nɔ ko bingannikɛla ninnu yɛrɛ kɔni tun ye mɔgɔ 7 ɲɔgɔnna ye u tun bɛ moto la ko wa marifa fana tun b'u bolo a yirala sa k'a fɔ u kɛlen k'a taama mɔbili ninnu kɔni lajɔ n'o ye minibus 2 ani gros porteur 1 k'u ye taamadenw ka minɛn bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la ni ka sɔrɔ k'u kɔ don an bɛ yɔrɔ min na ko bi bingannikɛla ninnu yɔrɔ kelen ma dɔn fɔlɔ nka a yirala k'a fɔ finitigiw bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa ka se k'u nɔ minɛ u ka wale la kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ u bɛ lase aw ma wagati nataw la kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an walawala k'a fɔ kunu juin kalo tile 25 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 32 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la i n'a fɔ sanga ani waati walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw kunnafoni coronavirus lahalaya la an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale bɛ sɛbɛn bila o hukumu kɔnɔna la kunu juin kalo tile 25 sɛbɛn kɔnɔ a y'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 32 ye coronavirus bana yer'olu la ko mɔgɔ 29 olu kɛnɛyara ko wa Ala barika la mɔgɔ si kɔni ni ma to ni bana in na kunu bana yɛlɛ filɛ ni mɔgɔ mun na nin sa k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi, Kulikoro, Tombouctou ani Bamako yɛrɛ ma k'a ta bana donni na an ka jamana kɔnɔna la sa fo kana se kunu ma juin kalo tile 25 k'a yira mɔgɔ mun na ko bɛnnen don mɔgɔ 2,039 ma olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 1,383 ye olu kɔni kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 100 ani kɔ olu de kɔni tora ni bana in na o kama ko fɛn min sanuya walew matarafali ye ani janto ko ɲininen don an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyaliko ɲuman o bɛ kunnafoni sanfɛ an bɛ taa kunnafoni kuncɛ ɲɛfunke a yirala k'a fɔ kunu juin kalo tile 25 kɔnɔna la yenkaw bɔra k'a tagamaba kɛ ni kibaruya in lasera ma ɲɛfunkeka dɔw de fɛ kunu u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 100 ani kɔ ye kunu tile kɔnɔna la k'olu de kɔni bɔra k'a tagama ɲɛfunke ko wa u ka tagama laɲini tun tɛ fosi ye ko fɛn min ye Sumayila Sise ye ale de kɔni ka ye o kama sa ni mɔgɔ kofɔlen ninnu k'u tagamatɔ u kɔni tun bɛ ka Sumayila tɔgɔ de fɔ ko wa u tun bɛ k'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ tigɛ walasa fɛn min ye Sumayila Sise ye ale bɛ se ka segin ka na a ka denbaya kɔrɔ cogo min na Sumayila Sise ka tununi hukumu kɔnɔna la hali bi an b'a ladɔnniya k'a fɔ kabini dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min ye collectif ye pour la libération de Sumayila Sise olu fana kɔni kɛlen don ka wuli k'u jɔ kosɛbɛ u ka wulikajɔ kɔnɔna la sa don o don sɔgɔma fɛn min ye monument de la paix ye n'an b'o wele ko kɔnɔba u kɔni b'u jɔ o yɔrɔ in na ni ka miniti 30 ɲɔgɔnna kɔni kɛ k'a sɔrɔ Sumayila Sise photo b'u bolo n'a sɛbɛnnen don kan k'a fɔ ko libéré Sumayila ni mɔgɔ kofɔlen ninnu y'a yira sa k'a fɔ don o don k'a ta 7h la ni ka taa bila 7h30 la k'olu kɔni bɛ n'u jɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na ko wa olu tɛ nin wale in dabila fiyewu fo ka taa se Sumayila kɔni seginni ma a ka denbaya la hakililajigi la an b'a yirala k'a fɔ fɛn min ye Sumayila Sise ale kɔni minɛna sara feere jatigɛ wale tabaga dɔw fɛ législative campagne ni hukumu kɔnɔna la k'a ta o don na fo kana se bi ma a ma se ka dɔn fɔlɔ fɛn min ye Sumayila Sise a bɛ jatigɛ wale tabaga kelen minnu bolo nka an ka jamanakuntigiw y'a yira k'a fɔ u bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa a ɲuman kɔni bɛ se ka segin a ka denbaya la cogo min na o kama sa an bɛ dugawu de kɛ fɛn min ye Sumayila Sise Ala k'a ɲuman segin a ka denbaya la ka sɔrɔ baasi foyi m'a sɔrɔ an balimaw ni kunnafoni nin bɛ dansigi kɛ an ka bidon kibaru la ni Ala ma an ka jɔnya na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan diɲɛ wagati wɛrɛ aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma